kalo tile mugan ani duri aw minnu man filɛ sanga n'a ka wagati mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkanna ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni aw ka dakuruna kunnafoni o waati selen mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila kana maaw olu kelen no k'a laɲini maaw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa n'u ma t'u ka kariti amo ka taa a labɔ u y'a yira k'a fɔ ko kariti amo 11 o de bɛ u bolo a 11 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na sa kabini san 2017 san 2018 ka taa se san 2019 ma fo ka taa se bi san 2020 na o bɛɛ lajɛlen karitiw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bolo u ka fɔla sa k'ale u bɛ maaw wele u ka nɛgɛjuru siraw la walasa u ka n'u ka karitiw nɔfɛ nka o bɛɛ la maaw tɛ ka na kariti ninnu ni ka na a labɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa n'olu bɛna kuma dɔw la ka na a labɔ o b'a sɔrɔ furasan o de ye dadigi kɛ olu la ka INPS maaw ka taa se AMO maaw ma ani CMSS ni ye olu ka weleweleda ye ka taa se assuré bɛɛ lajɛlen ma maaw ka t'u ka kariti AMO ni ka taa a labɔ. Plateforme des syndicats de la santé du Mali, Katase, syndicat des médecins de la Fédération, syndicat de la santé, Mou Massa, ou Farlanjonka, Lumna, l'ère biolonvla, ani fla barabla ka ok, ou l'ère biolonvla ni barabla yere konna la sa, abet alike bi, novembre kalo klimuga ani duru katase, novembre kalo klimuga ani ulonvlama, samba fla ani muga, ou ka forasa, kubeka la yinu munuke, kono masabati, anga jamana marabagofe, ou bina barabla ke kokura, ou bina talike, l'ère keme ani mugan o kan o baaraw bɛna daminɛ décembre kalo tile 7 ni ka taa kuncɛ a tile 11 ma san 2020. Ka kɛ ni Algérie ale sira o datugulen sa an ka sanfɛ kalanso lakɔliden minnu n'olu kan ka taa Algérie ka taa kalan kɛ n'u tun nana sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'a ma bɛ t'i jɔ maa 240 bɔɲɔgɔnko kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2020 sa u bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira ka sababuya kɛ u tun kan ka hali ɲɔgɔndan minnu kɛ o ɲɔgɔndan bɛɛ kɛra k'u to an ka jamana o kɔnɔna la u wulila ni ka taga primature la ka t'u ka nisɔngoya yira u ka nisɔngoya yiratɔ sa a fɔra k'an ka ba polisilakaw k'u ye gazi de kɛ u la walasa ka se ka u lacarin cogo min na. Ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an balima kerecɛnnakaw maa dɔw yɛrɛ ye kilomɛtiri 175 ni ka o de tagama u ye u ka hiji tako 49 baaraw ni ka olu kɛ an ka jamana kɔnɔna la nɔ a baara bɛɛ lajɛlen daminɛna sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 21 ni ka taa kuncɛ kari novembre kalo tile 22 san 2020 na sa u ye siɲɛnaw ni ka o baaraw ka o kɛ a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ diinɛ taabolo olu kow ma sa n'o ye docteur Mahamadu Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan ani cardinal Jean Gerbo an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yira ani u la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana marabagaw u kɛlen don ka waleya kurata waleya min walasa maaw kana se ka u ka bɔ ka u ka nisɔngoya ni ka a da kɛnɛ kan cogoya min na u y'o waleya in ta u ka falasa ko waleya in ta kun ye fɛn min o de ye coronavirus ale bana kana se ka cari u ka jamana kɔnɔna la cogoya min na nka u ka fanga sinamatɔ maaw ka falasa ko nin kuma in kɔni tɛ kuma basigilen ye k'u bɛ fɛ dɔrɔn ko ka maaw ni ka u bali u ka baaraw kɛtaw la ko o de la u kɛ nin waleya in ni ka a kɛ nka fanga sinamatɔ maaw u ko bi araba dɔ in na sa k'u bɛna bɔ ni k'a yira u ka jamana marabagaw la ko u ye kuma min fɔ ko o tɛ olu fɛla ko ye. Faransikaw ka jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye ale bɔra kunu surɔ ni ka kuma jabarani na o kɛra araba novembre kalo tile 24 san 2020 a ye kumana coronavirus ale ko kan k'a sɔrɔ coronavirus ale ye dankari maa caman ni na tarata tɛmɛnen na a maa yɛrɛ tari jɔ maa 50 o bɔɲɔngo de la a tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko donna nataw la n'o bɛna tali kɛ décembre kalo tile 15 kan sa ko tɔgɔnɔ datuguliw olu baaraw olu bɛna ɲɔngiri nka couvre-feu o bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 wagati ni ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 7 o wagati la sa 20 janvier don na sa ko u ka dumunikɛyɔrɔ olu bɛna dayɛlɛ fo ka taa se u ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔw ma olu bɛna dayɛlɛ o n'a ɲɔgɔnna caman.
Nizɛrikaw fɛ yen nɔ sa u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mamadu Baba Tanja ye. Mamadu Baba Tanja yɛrɛ min sa ni a ye u ka jamana mara san 1999 ka taa se san 2010 ma. An dabama ka wele sera ale ma kunu araba novamburu kalo tile 24 san 2020 ɲamɛkaw fɛ yen nɔ. A tanyana ka si to san 75 de la. O de la u ka jamana marabagaw u y'u ka jamana bila tile 3 dusukun kamikami o kɔnɔna la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ayiwa Mali kunnafoni jabarin lajɛbɔ ni kunnafoni le tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa jamana in Ala k'a kanu don maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.